Bi tɛnɛ ni o bɛ Desanburu kalo tile 29 san 2025 a ye aw bisimila ka kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko ka kɛ ni fɛn min kɔni ye kunun ko Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ɲɛnajɛba min ni o bolo dalen kun don Segu ani ni dɔnko nasira fɛ ni o ye 40 san 2025 ye ale baaraw olu kun cɛra ni jɔnjɔn belebele Bugunikaw olu wulila ka u jɔ ni o ye an bɛna o kɔnɔ kumaw ta ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka minisiri min ni a ka baara bɛnnen don sirabakanko bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye ɲɛfɔli kɛ ka weleweleda kɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni ɲinan san kɔnɔna na sirabakan kasara min ni o kɛra maa hakɛ min ni o ni tora o gɛlɛya la ko o fanga o bonyana kunkan min bɔra an bɛna o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ye aw dan kasi. Nin kɛra baara ye min ni maliyɛndenw tɛna ɲina a kɔ ka kɛ ni Mali dugu 19 o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni an ka seko ani ni dɔnko ɲɛnajɛba ye ni o ye biennale ye min taara ka o kɛ san 2025 in na ni a baaraw kɔni kun cɛra kunun ko dimanche ni o kun bɛ bɛn Desanburu kalo tile 28 san 2025 o hukumu kɔnɔna na jɔnjɔnw taara ni ka u di o jɔnjɔndi bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko Bugunikaw olu de bɔra ni jɔnjɔn belebeleba ye walasa fɛn min kɔni Mali bɛɛ lajɛlen ka se k'a kunna wolo nin kɛra nisɔndiyakoba ye Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ tile 10 kɔnɔna na min ni a baaraw taara ka u kɛ ni an ka minisiri ɲɛma ale ka yamaruya kɔnɔna ye ni o ye général de division Abdulahi Mayiga ye an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye biennale san 2020 ale ni duuru ni o ye Mali la seko ale ni dɔnko ɲɛnajɛba dɔ ye min taara ka a kɛ tile 10 kɔnɔna na ko o baaraw kɔni kuncɛra kunun ko ni o ko taara ka o kɛ nisɔndiyakoba ye wa ni a kɛra sababu ye ka seko caman ni ka o yira kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na Bugunikaw olu ye fɛn min kɔni jɔnjɔn belebele ta ni ka wuli ka jɔ ni a ye ni min taara ka o da Sikaso o ta ka yira k'a fɔ ko biennale tɛmɛnen ko o jɔnjɔn o taara Sikasokaw olu de bolo o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni nisɔndiya belebele ko o kun bɛ yɔrɔ caman ka kɛ ni an ka dayɔrɔw ye ka kɛ ni ɲɔgɔlɔnbaw ye fo ka taa se an ka kare kɔnɔnaw olu ma ka ta ka ye ka taa bila Kidala Mali sifinnakaw olu kɔni bɔra ni ka u ka bɛn hakilina min bɛ yen nɔ ka o cari diɲɛma ale ɲɛma an ka minisiri ɲɛma ni o ye général de division Abdulahi Mayiga ye ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka wolomasiri tabagaw la ka kɛ ni u ye lakanabaara min ni ka o sabati nin kɛnɛ in kan ɲɛnajɛ ale ka se ka ta ka kɛ lakana a kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ fɛn min kɔni ye lakanako gɛlɛya min bɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɛra ko ni ɲɔgɔnna ɲɛnajɛ belebele ko o taara ka o kɛ lakana kɔnɔna na ko o baaraw sɔrɔla an ka wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ o fɛ Bugunikaw san 2027 olu n'a nin ɲɛnajɛba in ni ka ale bisimila Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la. Maa 742 ɲinan san kɔnɔna na san 2025 olu de ni tora sirabakan kasara la an ka jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni an ka minisiri ye Madamu Danbele Madina Sisoko ale kɔni minisiri ye min ka baara bɛnnen don an ka sirabakanko ɲɛnabɔli bunakun kan ale y'a yira k'a fɔ ko o ye ko ye min ni ale tɛna jɛ ni o ye ni o tɛna faamuya cogoya si la o kama a ye weleweleda kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ye ko an hakili to an yɛrɛ la ka kɛ ni sankuncɛ baara minnu o ɲɛnajɛw ni olu bɛ nale dɔgɔkun ye o kɔni kɔnɔna na san 2025 maa minnu ni tora sirabakan kasara la ni o bɛ taa i jɔ maa 742 a ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko n'i ye o tila fila ye fɛn min kɔni ye Bamakɔ faaba ale ni Kulukurukaw ko olu bɛ a tila fan kelen ni ka o ta k'a kɛ o ta ye k'a yira k'a fɔ ko o ye ko ye min ni a dɔ bɛ sɔrɔ fɛn boli kojugu o fɛ ni o ye excès de vitesse ye nanzarakan na ale ni fɛn min kɔni ye kasiki o dunbaliya ye wa a y'a yira fɛnɛ u ka kuma kɔnɔna na ko a kun dɔ ko o bɛ se ka kɛ ɲɛmajɔbaliya ye ka kɛ ni mifɛnjugu min ye fo ka taa se telefɔniw olu tali ma ka i to sirabakan boli o la o hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni 31 ɲɛnajɛ bunakun min bɛ nale an ka minisiri ni o ye Madamu Danbele Madina Sisoko ye ale ye ɲɛfɔli kɛ min a y'a yira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan a bɛna kɛ ka anazɛri maaw ta ni ka u bila sen kan minnu bɛ taa i jɔ maa 5000 nana bɔɲɔgɔnko la walasa ka se ka lakana ni ka u la sabati an ka sirabakanaw la walasa fɛn min kɔni sirabakan kasara ye ale ka se ka bin togoya min na ɲinan san kunbɛn o ko baaraw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko o baara min ni o taara ka o fɔ anazɛri maaw fɛ ko o baaraw nata ka bila sen kan ka kɛ ni tarata don o ko bunakun ka ye walasa fɛn min kɔni ye san kunbɛn ɲɛnajɛ mun ni o bɛ ka kɛ a kana laban suguya la.
Lakanako nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔlen an ka finitigilaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka kɛ ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka wulikajɔ ye walasa baara belebele olu ka bila sen ka se ka dankarikɛ banbagaci wale maaw la cogoya min na min baara taara ka o kɛ kitakaw fɛ yen nɔ ale ni tɔnbatukaw olu fɛ yen. An ka cɛden minnu bɛ yen nɔ ni an ko o ma ko fuga kɛnɛ ka yira k'a fɔ ko olu ye wulikajɔ belebele kɛ Soribugu tilebiyan fan fɛ ka se ka fɛn min kɔni bunteni da banbagaci wale maaw kan min kɛra sababu ye ni u ye dankarikɛ banbagaci wale maa caman na ni ka maramafɛn jugu minnu bɛ u bolo ka tɛgɛ kɛ olu fɛnɛ caman na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye fɛn min kɔni bunteni kɛ ka caterpillar ni ka dansigi kɛ o la o min tun bɛ banbagaci wale maaw olu bolo ni o kɛra sababu ye ni u bɛ u ka baaraw kɛ ni o ye ni o bɛ tali kɛ u ka sanubɔ baaraw la mun ni a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna na ka dankarikɛ o la walasa u bɛ o baara kɛ cogo min na o ka se ka kɔ ni ka lajɔ cogoya min na laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana fɛ ka kɛ ni an ka état major ni o ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale ka kuma la ko ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye lafiya foyi tɛna di an jugulamɔgɔw ma lakana o sabatili ko o bunakuna ale ni ka jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen lakana u n'u u bolo laminɛw o sɔrɔla kunnafoniya la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Ka kɛ ni kununko dimanche ni o kun bɛ Desanburu kalo tile 28 san 2025 an b'a fɔ ko o kɛra baara ye min taara ka o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o bɛ don farafinna bɛɛ fanga o gafe kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ginekaw olu fɛ yen nɔ Mamadu Dunbiya ni ale kɔni ye cɛbɔ ye min ni a ta ye a yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni jamana maraba kalafili o ye Ginekaw olu fɛ yen nɔ Général Mamadu Dunbiya ni ale kɔni ye cɛbɔ ye u ka jamana maraba kalafili la ka yira k'a fɔ ko jɔnjɔn kunyanfan ko o bɛ ale bolo ni wagati kɔfɔlen na ka kɛ ni kalafili min ye maa 6 ale ni buruburu 7 ɲana bɔɲɔgɔnko ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni hali fɛn min kɔni weleweleda caman ni o tun bɔlen bɛ fanga senamatɔ ma olu yɔrɔ la minnu ni u tɛ jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kalafili ni ka ale la gosi o hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na i ko bi ko basigi ko o bɛ Konakirikaw olu fɛ yen nɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Centrafrique ka yira k'a fɔ ko an ye fɛn caman ye yen nɔ ka kɛ ni farafinna kelenya tɔnba fo ka taa se Union européenne maaw ma olu ye ɲɛfɔli kɛ min na ni o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kalafili minnu ni o taara ka o kɛ ni jamana filɛ na ko o kan ka ta ni ka a kɛ misali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la banki ka olu fɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko basigi kuntagalajan ale ni fɛn min kɔni ye jamana sariyakisɛw labatolu ye ale ni olu bilali ye u ka minɛnw kɔnɔna na ko o na kɛ bonya belebeleba ye ko o de ye olu ka wulikajɔ belebele ye hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye gɛrɛntɛ caman o bɛ ka bɔ diɲɛ seleke naani yɔrɔ la ka ɲɛsin u ma. Ni bɛ nasigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan an b'a fɔ ko aw sɔgɔlen to an na ko kunnafoniya ko nasiraw fɛ ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ ka kɛ ni an ka sɛbɛnnikɛlaba dɔ ka kuma ye ni an ko ale ma ko Masa Magan Jabate ale y'a yira ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko jamanaden minnu bɛ ɲina u danbe kɔ ale ni u ka seko ni dɔnko kɔ ko o ye jamanadenw ye minnu ni olu ni kɔni bɛ bɔ u la ni u ni bɛ tunu u la nka a tilala ka yira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko jamanaden min bɛ ban ni ka i ɲɛjɔ a ka siniɲɛsigi la k'o ye jamanaden ye mun ni anasa i n'a fɔ lampa yelen o bisa togoya min na ni a fitinɛ yelen o banna an b'a fɔ ko ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko ala ka sankura min ni a bɛna don ka o hɛrɛ ni a yeta ni ka o yira an na an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasalam.